aw bisimila sharia bulon ngono Sherifula Jabara Suka sharia bulon mi ni abe sigi walasa jamana sharia a baara cogo ka se k'o dɔn fo ka taa se jamana foroba cakɛdaw u ka baaraw sigi cogo an ka se k'o dɔn jamukan kelen min kɔnɔ Sherifula Jabara Suka aw bisimila o kan. O la bi an ka hakilina n'o y'an ka thème ye o bɛ tali kɛ min kan o de ye minisiriso min sigilen bɛ ni a ka baara ɲɛsinnen don sigida n'a lamini jɛya ani yiriwa siman o sabatili ma an ka jamana kɔnɔ ni an ko ma ko le ministère de l'environnement, de l'assainissement et du développement durable. O ka baara o ye mun ye an ka faso kɔnɔ sigida lakanani la fo ka taa se sigida a sabatili ma. O de y'an ka bi thème ye l'apport du ministère de l'environnement, de l'assainissement et du développement durable dans la protection et dans la promotion de l'environnement au Mali. O la walasa ka se ka nin hakilina in k'a faamuya an fɛ minisiri min bɛ ni minisiriso kunna bi ni o ye monsieur Ousseini Amion Guindo ale bɛ an bolokɔrɔ bi walasa ka se ka minisiriso a ka baaraw fɛɛrɛ minnu tigɛlen don ani u sera ka minnu kɛ ka se ka anw kunnafoni la i n'a fɔ kuma caman na monsieur le ministre ni a bɛ dantigɛliw kɛ a bɛ seereya ɲɛna ni min ye ni o ye jamana sariya sunba ye article 15 de la constitution du Mali ni o b'a fɔ ko jamanaden bɛɛ kelen-kelen ni sigida sanuman ka kan wa sigida kɔlɔsili ni a lakana ko ye jamanaden kelen-kelen ma wajibi ye ani jamana yɛrɛ wajibi ye. Ɔ minisiri bɛ an bolokɔrɔ bi ɲininkaliw min an bolokɔrɔ ni ala sɔnna ne ni aw an na se ka wasa sɔrɔ o kɔnɔna na. Sisan monsieur le ministre i bisimila. Merci n b'aw fo aw ka an bisimila ni kɛnɛ in kan ka occasion d'an ma an ka baro kɛ ka taa effectivement an ka baara kɛ da sira kan. Merci beaucoup. Merci. Monsieur le ministre i nana an ka weleli jaabi a diyara n ye baara ka ca o bɛɛ n'a ta i sɔnna ka na anw jaabi nin kɛnɛ kan ka se ka kunnafoni di sigida yɛrɛ a sigilen bɛ min kan ni kunnafoni di bɛ se ka kɛ sababu ye maaw ka se k'a dɔn an kan ka min an ka sigida la parce que an b'o kuma ta ka segin ni environnement tɛ yen ɲɛnamaya tɛ yen. O la an b'a fɛ k'a dɔn sisan minisiriso in ni o ye environnement ye bi n'a fɔra ko environnement hali ni m'a tɔw d'a kan a dɔlen don ale yɛrɛ ye cakɛda jumɛn ye jamana kɔnɔ. Merci beaucoup mais il faut ka Sherifula lamɛnba jɛkulu bɛɛ fo ka i baarakɛɲɔgɔn bɛɛ fo an bɛ département mun na i y'a fɔ cogo min na environnement yɛrɛ kɔrɔ ye jumɛn ye a bamanankan na an bɛ se k'a fɔ ko danfɛn fɛn o fɛn bɛ yen n'o y'a sɔrɔ ni ɲɛnɛmaya ani adamadenya gulonlen b'a la ni n ko danfɛn bɛɛ adamaden ye dɔw dan n'o ye avion ye n'o ye mobiliw ye n'o ye dɔgɔtɔrɔso minɛnw ye ni fɛn caman caman bɛ yen ni adamaden yɛrɛ ye mun da ni adamaden ma fɛn mun da n'o ye dugukolo ye n'o ye bajiw ye n'o ye fiɲɛ ye donc olu fɛn fɛn o danfɛn fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ se ka agi ɲɛnamaya kan ani adamadenya kan donc environnement an bɛ se ka définir ten o cogoya la bamanankan na ministère mun don a bɛ fɔ ministère de l'environnement, de l'assainissement. Assainissement ye jumɛn ye assainissement ye jɛya de ye n'a fɔra jɛya i b'a sɔrɔ sigida lakana b'a la n'a fɔra jɛya i b'a sɔrɔ fiɲɛ sanuman b'a la n'i y'a fɔ jɛya i b'a sɔrɔ ji sanuman b'a la donc assainissement a b'o bɛɛ de kan ani ɲɛta développement durable ɲɛta siman o kɔrɔ ye jumɛn ye o kɔrɔ ye k'a fɔ ko hakilinaw fana b'a kɔnɔ hakilina min b'a to sini bɛ se ka ɲɛsigi cogo min na an ka bi kɛwalew kɔnɔ an ka se ka sini ɲɛsigi an ka bi kɛwalew kana sini tiɲɛ donc environnement assainissement ani développement durable n'i y'a ta ka fara ɲɔgɔn kan a ka baara ye nin de ye cogo mun na olu bɛ lakana jamana kɔnɔ environnement assainissement ani développement durable o bɛ se ka lakana cogo min na donc o de y'an ka baara ye. D'accord nin kɔni walawalali diyara n ye bi hakili la bi bɔlen kɔ na environnement bamanankan na hali n'a ma kɛ dɔgɔnɔkan a ma kɛ filakan ye bamanankan kɔnɔna bi n y'a faamu environnement ye min ye les éléments biotiques et abiotiques minnu bɛ environnement sigi mais o kɔfɛ sisan nɔ n'i ye ministère ta an b'a ye kuma dɔw n'i bɛ ka tɛmɛ i bɛ cakɛda dɔw ye service da dɔw a sɛbɛnnen don ko ministère de l'environnement mais i bɛna ye k'a fɔ fɛn wɛrɛ b'a duguma o la an bɛ yɔrɔ min na bi service technique ni o ye minisiriso
a cakɛɲɔgɔnw ministère service mu rattaché non la directement pour aga fo aga fam o beta jolla bi Mali kɔnɔ akacha anga barakɛyɔrɔ sunbaw a sunba fɔlɔ n bɛ se k'a fɔ o ye eaux et forêts ka ɲɛmayaso ye eaux et forêts ka ɲɛmayaso a ɲɛmayasoba bɛ Bamakɔ yan mais a ɲɛmayaso bɛ région bɛɛ kɔnɔ a bɛ cercle kɔnɔ a b'an ka sigidaw la o y'a fɔlɔ ye eaux et forêts a bɛ bi Mali kɔnɔ a tɛ 1000 bɔ mais 1000 a man jan 1000 na 1000 hakɛ de bɛ yen eaux et forêts hakɛ de bɛ Mali kɔnɔ donc n'o bɔra a la lasanuya a soba bɛ jamana kɔnɔ n'a bɛ wele Bamakɔ yan n'a bɛ wele direction nationale de l'assainissement lajɛya ani ni fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ tɔɔrɔ ye degunafɛnw ye c'est-à-dire o lakana o kɛlɛli donc o direction sunba bɛ yen n'an b'a wele DNACPN o fana ka lasigidenw bɛ région bɛɛ kɔnɔ u ka lasigidenw bɛ cercle bɛɛ kɔnɔ u ka lasigidenw bɛ bi mairie kɔnɔ donc o ye assainissement ye n'o bɔra a la an ka service ba dɔ bɛ yen o ye n'a bɛ fɔle ko DFM o ye direction de finance fɛn o fɛn ye nafoloko sira ye fɛn o fɛn ye minanko sira ye donc olu b'o kunna o bɛ wele ko DFM donc n'i y'a jateminɛ an ka service baw o ye olu de ye maintenant olu bɔlen kɔ a la service ba wɛrɛw b'an bolo minnu ni i b'a sɔrɔ a caman bɛ yen an ni an ka partenaires fana jɛlen b'a la AIDD bɛ yen AIDD o ye structure dɔ ye a bɛ wele ko agence pour l'environnement et le développement durable yɔrɔ mun don hakili jagabɔ yɔrɔ de don k'a lajɛ cogo mun na musakaw bɛ se ka ɲini a ka kɛ Mali kɔnɔ yan a ka kɛ Mali kɔ kan pour que hakilina minnu b'an na ka se k'olu bilasira ka se ka projet minnu bɛ yen ka se ka financement sɔrɔ ka d'u ma ni AIDD bɔra la an bɛ se ka ABFN agence pour le bassin du fleuve Niger o ye o sigilen bɛ an ka fleuve Niger n'o ye Bajoliba ye Bajoliba in kɔlɔsili a lakanali hokumu de kɔnɔna na donc o agence bɛ yen pour que parce que Bajoliba in bɛɛ b'a dɔn a jɔyɔrɔ ye mun ye an ka jamana kɔnɔ a bɛ mɔgɔ hakɛ mun balo ani a bɛ mɔgɔ hakɛ mun lami parce que Bamako b'a kan Kulikoro b'a kan Segu b'a kan Moti b'a kan Tombouctou b'a kan Gao b'a kan donc n'i y'a jateminɛ an ka Mali fanba bɛ Bajoliba in kan donc o Bajoliba in bɛ se ka lakana cogo min na donc ABFN olu ka baara o y'o ye n'o bɔra a la baarakɛyɔrɔ dɔ b'an bolo n'an bɛ a wele ko ANGSM agence de gestion des stations d'épuration du Mali donc station d'épuration ye jumɛn ye ji nɔgɔw minnu bɛ bɔ galadonnaw fɛ yen ji nɔgɔ minnu bɛ bɔ an ka dɔgɔtɔrɔsobaw la Pongé Gabriel Touré donc o ji nɔgɔ ninnu olu bɛ se ka ani hali ɲɛgɛnna jiw parce que olu gestion olu bɛ se ka sanuya cogo min na pour que a ɲangata kana se adamadenya ma donc ANGSM o fana sigilen bɛ yen o fana ye baarakɛ da dɔ ye n'o bɔra a la dɔ wɛrɛ b'an bolo n'an b'a wele ko agence de la grande muraille verte Mali ni jamana Sahel jamanaw caman bɛnn'a kan ka o tɔn sigi k'a bɔ Mali la yan ka taa fo Djibouti ka bandi dɔ fɛnkɛ yɔrɔ minnu de don désert selen bɛ yɔrɔ minnu na n'a bɛna ja kungo o selen bɛ yɔrɔ minnu na n'a bɛna jigin ka na donc a essayer ka désert o kunbɛ depuis o yɔrɔ ninnu na donc o fana bɛ yen olu fana bɛ an ka baarakɛ fɛnw kɔnɔ donc a n'a a ɲɔgɔnna misɛnmisɛnnin caman projet camanw bɛ yen minnu gulolen bɛ service in na donc n bɛ se ka o de fɔ pour que waati cogoya kama n'i y'a bakurubaw ye k'a fɔ inspection dɔ b'an bolo inspection dabɔlen bɛ pour que ka se ka yaala ka jateminɛ kɛ n'o y'a sɔrɔ ni ko kɛta minnu an bɛ baara mun na est-ce que ani parce que an ka baara a tɛ an dɔrɔn kan
anga baara ye ka tɔw ta de kɔlɔsi fɛn fɛn ye ɲɛta baara ye n'a bɛ fɔ o ma développement jamana kɔnɔ a ka relever an ka ministère la o a kana relever an ka ministère la o sariya de talen bɛ k'a fɔ ko ɲɛta baara si man ka kɛ jamana kɔnɔ ni a ma kɛ ɲɛta jan ye n'a ma kɛ fana ɲɛta mun ye mun bɛ au moins jamanadenw kisi mun bɛ environnement kisi mun bɛ se ka dire donc o ka don a la donc an bɛ jateminɛ kɛ inspection bɛ yen mun bɛ yaala k'a jateminɛ est-ce que a fɔra cogo min na sariya minnu talen don est-ce que a bɛ ka lawaleya anw ka yɔrɔ la o yɔrɔ wɛrɛw la o donc o inspection fana bɛ yen ka gulon an ka département na donc an ni département dɔwɛrɛw jɛnnen bɛ service dɔw kan n'a bɛ wele DRH o ye direction des ressources humaines ye o ye ka o de bɛ jama hakɛ mun bɛ anw fɛ yen baara la donc olu matarafali olu bilasirali olu gestion donc olu fana chargelen b'o la donc fo ka taa se cellule de planification et de statistique ma ala sago i sago a diyara n ye bi nin kɔni kɛra faamuyali bolo ye anw bolo an n'a dɔn bi minisiriso n'a fɔra ko environnement a dan tɛ cabinet ye cakɛda wɛrɛw bɛ yen minnu fana bɛ minisiri duguma mais o bɔlen kɔ a la sisan monsieur le ministre ni i y'a mɛn ko ministère i bɛ taa sɔrɔ hakilina dɔw bɛ yen nɔ a kan ka mun kɛ les missions quelles sont les principales missions assignées au ministère de l'environnement? Bon, d'abord n bɛ cakɛba ninnu ta a fɔlɔ ye eaux et forêts ye eaux et forêts ka direction ka baara ye jumɛn ye a jateminɛ y'a jira k'a fɔ ko ni kungo tɛ yen ɲɛnamaya tɛ yen donc olu ka baara talen bɛ ka ɲɛsin an ka kungow ani n'i y'a mɛn o ye ji de ye donc ji ni kungow lakanali olu ka baara normalement o de don o hokumu kɔnɔna na u bɛ mun kɛ a fɔlɔ o ye sensibilisation ye ka mɔgɔw kunnafoni k'a jira k'a fɔ ko ni jiri tɛ yen ɲɛnamaya tɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ko ni jiri tɛ yen sanji tɛ yen sɛnɛ tɛ yen ɲɛnama balo tɛ yen donc k'a lajɛ cogo min na an ka kungobolo minnu bɛ jamana kɔnɔ k'olu jateminɛ k'a lajɛ cogo min na olu bɛ lakana cogo min na donc olu ka mission fɔlɔ o y'o ye n'o ye sensibilisation ye sensibilisation kɔfɛ n'i y'a jateminɛ marifatigiw de don donc k'a lajɛ fana n'o y'a sɔrɔ ni mun ko diyagoya f'a ka dan sago donc forcew de don pour que ka se ka o dansago bali pour que jamana ye moyens d'u ma k'u kɛ paramilitaires ye pour que ka formation militaire k'u kun parce que a dɔnna k'a fɔ mɔgɔ jugu caman bɛ yen minnu comment dire pɛrɛlen bɛ a kow kama forobata in kama ka mugu ni kisɛ ta donc pour que k'u niw lankada o baaraw kɔnɔna na donc ka se ka équipement d'u ma u yɛrɛ ka se k'u yɛrɛ lakana n'a ye cogo min na parce que dansagolaw bɛ yen wa dan tɛ sago ten dɔrɔn dan bɛ sago souvent ni ka u niw bɔnɛ o kungo ninnu kanani la donc ni sensibilisation ni o bɔra la o ka mission ye jumɛn tuguni o ye k'a lajɛ cogo min na parce que a mana kɛ cogo o cogo yiri dɔ bɛ bɔ a la donc k'a lajɛ cogo min na san o san ka yiri turu kɛ ka se ka yiri a bɛ fɔ mun ma pépinière yiridenniw ka olu labɛn k'a lajɛ cogo min na a ka kɛ denmisɛnninw ye école la o a ka kɛ société civile mɔgɔ wɛrɛw ye o a mana kɛ mɔgɔ o mɔgɔ minnu ye o ka lajɛ ka dɛmɛ kɛ pour que ka se ka yiri turu kɛ ka yiri turu don mɔgɔw ka habitudes la mɔgɔw ka delinaw na donc o y'u ka mission fanba ye o kɔnɔna na bolofaraw b'u bolo projet dɔw bɛ yen jeu de fort dɔwɛrɛw ni i b'a sɔrɔ comment dirais-je tubabuw ka dɛmɛw b'a la ainsi de suite donc service da caman b'u bolo ka taa o sira ninnu fɛ. D'accord monsieur le ministre san'an ka bɔ eaux et forêts ka cadre kɔnɔ toujours ni an tor'o la bi i da sera ma k'a fɔ ko jamana bɛ yɔrɔ min na bi a ka kan kungo ka se ka lakɔlɔsi parce que ni kungo tɛ yen bi an ka jamana kɔnɔ ala m'an kɛ kɔgɔji jamana ye ni kungo tɛ yen ɲɛnamaya bɛ sɔn ka gɛlɛya mais o sira kan eaux et forêts an ye min lakɔlɔsi o de ye k'a fɔ halisa eaux et forêts ye service de recette ye o kɔrɔ ye u bɛ wari ɲini ka na n'a ye waganɛ kɔnɔ
ni o ye o bɛ permis di ni permis dira o kɔrɔ o b'a justifier ɲɛna k'a fɔ k'olu tɛ ka permis ni wari minɛ k'a bila u kun o kɔrɔ o b'a don faso de la mais est ce que an bɛ yɔrɔ min na bi kungo dɔgɔya kama Mali la a ka kan Eaux et Forêts ka baara ka kɛ recette ye bi ka wari ɲini ka na n'a ye. En réalité Eaux et Forêts ka baara tɛ wari ɲini ye. Eaux et Forêts tɛ service d'assiette ye. Jamana kɔnɔ service d'assiette dɔnnen don o ye impôt ye i y'a faamu o ye service wɛrɛw ye n'o tɛ Eaux et Forêts tɛ service d'assiette ye an ka département tɛ service d'assiette ye seulement ni comme yiri n'i y'a mɛn a fɔ ko ɲɛnamaya tɛ taa kɔ sanjiko dɔrɔn tɛ o a bɛ se ka kɛ hali fura bɔko ye i b'a sɔrɔ an ka furaw caman bɛ yen i b'a sɔrɔ a tɛ taa dɔgɔtɔrɔso la mais i b'a sɔrɔ an ka yiriw o de y'an ka furaw ye o bɛɛ ka bɔ a la i b'a sɔrɔ lɔgɔkow bɛ yen i b'a sɔrɔ fɛn dɔw bɛ yen donc permis bɛ di permis tɛ dɔwɛrɛ ye permis bɛ di pour que wari minnu bɛ don permis na olu wariw ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka yiri kuraw turu pour que ka se ka dɔwɛrɛw kɛ n'o tɛ a dabɔlen tɛ Eaux et Forêts ka baara tɛ recette ko ye recette ɲini t'anw fɛ yen parce que tout simplement Mali budget national kɔnɔ anw tɛ service d'assiette ye k'a fɔ ko an kan mɔgɔ minnu kan ka taxes kɛ ka wari ɲini ka na di jamana ma non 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 de toute façon n'o kɛra an ka baara ye k'a lakana de baara lakanali tɛ se k'a to k'a fɔ k'an bɛ taa kungow feere mɔgɔw ma ka wari minɛ k'a fɔ k'an bɛ na bila n'o kɛra kɔni o ye lakanako bannen de ye donc permis bɛ ta dɔwɛrɛ kama tɛ permis bɛ ta pour que i bɛna mun tigɛ au moins moyen ka kɛ Eaux et Forêts bolo pour que ka se ka dɔwɛrɛw turu a place la donc gouvernement bɛ o de kɛ o wari in bɛ ta ka taa bila compte dɔ kɔnɔ n'a trésor la normalement a compte ani budget national yɛrɛ ɲagaminen tɛ ɲɔgɔn na compte in bɛ yen normalement a kan ka réinvestir de pour que ka se ka Eaux et Forêts yiri turu don ba la ani ka se ka c'est-à-dire Eaux et Forêts yɛrɛ dɛmɛ pour que mɔgɔw ka recruter jama ka caya ainsi de suite parce que bi n'i y'a jateminɛ Mali bɛɛ kɔnɔ Eaux et Forêts bɛ yen a tɛ 1000 bɔ Mali dun superficie a bɛ 1,2 millions kilomètres carrés a ka ca n'o ye donc n'i y'a jateminɛ Eaux et Forêts kelen bɛ pratiquement 100,000 kilomètres carrés de kan 100,000 kilomètres carrés jumɛn ye o ye Togo ni Gambie faralen ɲɔgɔn kan jamana fila faralen ɲɔgɔn kan i b'a sɔrɔ Eaux et Forêts kelen de bɛ yen k'a kɔlɔsi donc a ka gɛlɛn a baara ka gɛlɛn donc voilà sinon k'a fɔ ko ni Eaux et Forêts fɛn o fɛn ko k'a fɔ ko Eaux et Forêts y'a ye pour que ka taa permis de di mɔgɔw ma ka kungo ci pour que ka taa wari don Mali trésor kɔnɔ o tɛ mais puisque a tɛ ɲɛ a kɛli kɔ donc permis bɛ di pour que a ka dɔn jɔn b'a kɛ et permis sɔngɔ in fana ka taa don ko la ko min b'a to mun bɛ tiɲɛ dɔ ka bila nɔ na donc sinon an tɛ service d'assiette ye ala sago i sago. sago tigi ala ye o kɔrɔ fɔ an y'o faamu parce que ni an b'a la kɔlɔsi tuma caman na n'an ko a bɛ wari minɛ mun na a bɛ kɛ min ye an bɛ taa n'a ye faso kɔnɔ an t'a bila an kun donc n'an y'a faamu o cogo la an ko o y'a sɔrɔ a bɛ bila a ka budget kɔnɔna na mais ni o bɔra la sisan nɔ Eaux et Forêts e da sera a ma k'a fɔ ko k'a ka dɔgɔ a tɛ maa 1000 a tɛ maa 1000 bɔ maa 1000 a t'o bɔ mais est ce que e bolo bi kungo tɔni min bɛ yen caman bɔra kungo la kaban mais a tɔni min bɛ yen walasa k'o lakana a man kan aw ka se ka fɛɛrɛ kɛ ni a y'a sɔrɔ ministère de l'environnement de bɛ a ka recrutement kɛ à travers la DNF ka se ka Eaux et Forêts jama caya. bon a bɛɛ bɛ jamana ko de kan n'i y'a jateminɛ an ka département a budget ka dɔgɔ ni ministère caman ye Mali bɛ 1% de di an ka budget est 1% du budget national donc c'est très difficile aujourd'hui parce que recrutement n'i y'a jateminɛ fonction publique de don a bɛ taa fonction publique de kan donc n'a bɛ taa fonction publique de kan o kɔrɔ k'a fɔ ko forcément an sago tɛ k'a la parce que jamana fonction publique o de bɛ besoin exprimer donc malheureusement Eaux et Forêts recruter ta ka dɔgɔ a ka dɔgɔ jamana superficie ma parce que an ka budget ka dɔgɔ donc don nataw la effectivement
an bɛ k'a lajɛ an bɛ se ka fɛɛrɛw kɛ cogo min na pour que effectivement an ka se ka dɔ fara nin kan parce que a bɛ nin cogo min na comme je te l'ai dit i bɛ Togo ni Gambie ta ka fara ɲɔgɔn kan o ye jamana fila de ye i b'a sɔrɔ o superficie hakɛ kɔnɔ Mali kɔnɔ eaux et forêts kelen de bɛ yen donc cogo si la a mana ja a tigi ka baara mana ja ye cogo o cogo a kelen tɛ se ka jamana fila hakɛ k'a fɔ k'a b'o kɔlɔsi. Monsieur le ministre i da sera min ma ni Ala sɔnna an ka jɛmukan komi sigi tɛna danni ma dɔgɔfira wɛrɛ ne ni aw an bɛna segin minisiri an n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka min ye. mais pour que ka se ka eaux et forêts ninnu yɛrɛ ka manque ka u ka taaɲa ka se k'a pallier o de kama an bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka sensibilisation kɛ pour que population yɛrɛ sigidala mɔgɔw yɛrɛ u yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko a nafa fɔlɔ b'olu de kan u k'a dɔn k'a fɔ ko n'a tiɲɛna a degun bɛ olu fɔlɔ de kan ni fasoden bɛɛ wulila ka jɔ ka i ka kungo kɔlɔsi je pense que o fanga ka bon ka tɛmɛ eaux et forêts dama dama dɔ ta. ok monsieur le ministre mais o yɔrɔ la an ye kunnafoniw sɔrɔ ani donsow sigira ka kuma ye o fɔ cogo min na donsow ye a jirana k'a fɔ ko olu ka mɔgɔ dɔw donna kaso la a sababu ko ye misali la an bɛ Moribabugu yan ni anw sera k'an ka kungo kɔlɔsi maa min bɔra dugu wɛrɛ la ka na eaux et forêts ye permis d'a ma parce que a b'a ka sphère géographique kɔnɔ a kan ka compétence min b'a bolo a b'o kɔnɔ ni a ye permis di a ma o yɔrɔ la ko a yamaruyalen don ka se ka na yiri tigɛ k'a kɛ charbon walima k'a kɛ lɔgɔ ye anw fɛ yan nɔ Moribabugu ko dɔw u y'u opposé u ye maa minnu nana tigɛli la n'u ka jelew ani besew ani u ka fɛn wɛrɛw mansinw ye k'u y'u minɛ k'a fɔ an ka kungo jiri tɛ tigɛ mais o kɛlen ko eaux et forêts ye procédure bila ka taa gendarmerie la fo ka taa a se tribunal la parce que seulement a fɔra ne yamaruyalen don ka papier di a bɛ ne ka mara kɔnɔ ni n y'a di i bɛ se ka taa kɛ dugu wɛrɛ o cas ninnu na e bolo bi ni an ye jamanadenw sen don u ka fɛn na a bɛna se ka kɛ solution ye. n t'a dɔn honnêtement i bɛ ka cas mun fɔ n t'a dɔn cas kelen mun don mais n kɔni bɛ se ka mun f'i ye eaux et forêts si tɛ yen a sariya si tɛ Mali la mun bɛ yamaruya di eaux et forêts ma a ka taa mɔgɔ ka kungo kalifa don mɔgɔ wɛrɛ la u ɲinɛ ma bɛnkan de bɛ kɛ ni sigidala mɔgɔw ye o ye wajibi de ye hali ni yiritigɛ bɛ k'a la hali ni fɛn o fɛn bɛ k'a la bɛnkan de bɛ kɛ ni sigidala mɔgɔw ye o de ye Mali sariya ye donc ni sigidala mɔgɔ ko k'a t'a kalama a bɛ se ka kɛ dɔ t'a kalama mais a bɛ se ka kɛ sigidala mɔgɔ dɔw ye yamaruya di n'o tɛ cogo si la yamaruya tɛ se ka di eaux et forêts tɛ se ka yamaruya di mɔgɔ ma k'a fɔ bɔn n bɛ papier sɛbɛn k'a d'i ma taa yan fɛ yiri mun jɛ k'a tigɛ abada o tɛ se ka kɛ sɛbɛn tɛ se ka di yiritigɛ tɛ se ka kɛ kungo kɔnɔ i ka forêt kɔnɔ cogo si la ni forêt riverains minnu bɛ forêt da la ni bɛnkan ma kɛ n'olu ye donc ni mɔgɔ min y'a kɛ cogoya wɛrɛ la a ye sariya sɔsɔ donc a tɛ ka kɛ cogo si la. monsieur le ministre comme nin jɛmukan a lajɛlen don bi Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni maa minnu bɔra nin ko kalama ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw sɔrɔ e bɛ voie de recours jumɛn d'o tigilamɔgɔ walasa ka. voie de recours tɛ dɔwɛrɛ ye a ka fɔ k'a fɔ ko u ka sariya yira sariya min bɛ se k'a to i bɛ se ka mɔgɔ kunkolo gana a tigi kɔ ka d'a kan ni n ko kunkolo se ka gana a tigi kɔ dɔwɛrɛ tɛ o jamana sariya de don forêt aw minnu b'a kɛrɛfɛ forêt fɛn o fɛn bɛ kɛ forêt kɔnɔ forêt tɛ se ka exploiter cogo si la ni aw n'a ka bɛnkan tɛ cogo si la hali ni forêt bɛ déclasser a bɛ déclasser k'a di aw de ma o de ye jamana sariya ye donc ni mɔgɔ min taara cogoya wɛrɛ la a bɛ nkalon kan ou bien population k'u yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ ni mɔgɔ dɔw tɛ dugu kɔnɔ minnu ye sɛbɛn kɛ k'a di ni a tigi taara sɛbɛn ɲini n'a ye n'o tɛ cogo si la mɔgɔ tɛ se ka bɔ sanfɛ ten yɔrɔ dɔ la ten ka na ni machines ye ka na don i ka kungo kɔnɔ k'a fɔ k'a bɛ kungo tigɛ ko sigida mɔgɔ si t'a kalama n'o kɛra ça veut dire que a tigi tɛ sariya kan donc kunnafoni de don n bɛ kɛnɛ in kan yan o hukumu de kɔnɔna na ni bɛɛ ye i ka droit dɔn ni bɛɛ y'i ka devoir dɔn a ka ca Ala fɛ i b'a sɔrɔ bingani dɔw bɛ yen dɔ bɛ bɔ a la eaux et forêts si tɛ yen mun bɛ se ka na autorisation di mɔgɔ ma par exemple ka i da Bamakɔ yan ka autorisation di mɔgɔ ma k'a fɔ ko a ye taa mairie la
ou bien k'a fɔ ko a ye taa Sikaso ou bien a ye taa Kidal ka taa foro u ka forêt min bɛ yen cogo min y'aw diya ka taa kɛ ten o yamaruya tɛ se ka di mɔgɔ si ma yamaruya bɛ kɛ ni sigidala mɔgɔw de. Monsieur le ministre, ka to an ka jɛmukan kɔnɔ toujours an wulila ka se Banamba parce que n'i y'a ye an bɛ fɛn o fɛn fɔ a ka dɔgɔ ko an m'an to yan k'a kuma fɔ an bɛ taa kɛnɛ kan ani dugulamɔgɔw bɛ sigi ka masala o la Banamba Banamba mara bɛɛ donso ɲɛmɔgɔ Musafa Sɛnpara an donna u ka kungo kɔnɔ kungo min ni u b'a fɔ a ma bi Banambakaw fɛ yen ko Muɲuna an donna kungo kɔnɔ an ye yala mun k'a kungo kɔnɔ ka kibaruya minnu sɔrɔ donsokuntigi a y'a ɲɛfɔ an ɲɛna ko an k'a ka ci lase ministre ma Ala y'a kɛ ministre e bɛ an bolokɔrɔ bi ko an ka ci lase ma o la ministre ka ci aw de bɛ se ka anw lase yɔrɔ la an tɛ se ka yɔrɔ min sɔrɔ u bɛna fɔ ministère kunda a b'a gɛlɛya a ka nin se ministre ma ne si san 70 ni dɔgɔnin n'i ye ne wuli ka don kumakolo kɔnɔ ne yɛrɛ tɛ o ne tɛ ne ɲa wɛrɛ tɛ mais diɲɛ ye sakanto de an denw n'an mɔdenw pour que u bɛ se ka kuma in hinɛ sɔrɔ kunun ka tɛmɛ cogo min ne ɲɛ bɛ kuma in kununko de la donc n'a sera ka se ka kɛ kununko ye an denw n'an mɔdenw taalen ɲɛ u bɛ hinɛ sɔrɔ kuma kelen kɔnɔ ne ka jigiya ye nin ye sinon ne tɛ bila maa ye ko ne bɛ nin baara fɔlɔ kɛ bilen anw ka ko nɔgɔyara mais a ma nɔgɔya parce que maanifin ni ci de bɛ jɛɲɛ i denw bɛ yen mɔdenw bɛ yen furu bɛ ni minnu jɛ balima siraw ni lamɔ siraw a bɛɛ ye e de ye donc i bɛ sɛgɛn olu de ye sisan a tɛ sɛgɛn i yɛrɛ ye i bɛ sɛgɛn bɛɛ de ye ɔ cɛsiri kɔni ju ye ne fɛ nin ye wa n kelen tɛ ko ni jɔnya bɛɛ don dugu 7 in bɛɛ lajɛlen bɛnkan don ɔ nka u ka danaya bɛ ne ka jigiya la ne de bɛ kumakolo in dɔn n ka bila aw ɲɛ ka kumakolo in jira la ka différence jira la fɛn minnu b'a kɔnɔ n'a bɛ cogoya min na k'o fɔ aw ye a kununko n'a bi k'o fana fɔ aw ye bon donso fana ka ɲɛmaa ye n ye Ala y'o kalifa ma ɔ nin ye ma wajibi ye sinon an b'a caman la a tɛ taa yɔrɔ si a bɛ kɛ sɛgɛn fu ye ɔ an si tɛmɛ n'o. Monsieur le ministre i bɔra ka donsokuntigi lamɛn Banamba mara kɔnɔ ni nin ye kungo belebele ye a kungo in a tiɲɛna kungo tɛ yen bilen Banamba mara la ni a bɔra nin kungo kelen na min ka bon mais k'u ye sira sugu bɛɛ taama ka se chef de cantonnement ma o ni bɛɛ kumana ka na fɔ Kulukoro gouverneur ka papier ci mais jusqu'à preuve contraire fo an bɛ yɔrɔ min na bi ɲɛma sɔrɔ kungo in ka se k'a lakana k'a kɛ forêt classée ko a ka fɛɛrɛ kɛ a ka forêt in a ka papier bɔ a la k'a fɔ a kɛra forêt classée aw ka aw nin bɔ a lakana na k'a tɔ t'u ma monsieur le ministre. Merci beaucoup. D'abord n bɛ juste ka hali bi ka hakilila jigin kɛ k'a fɔ eaux et forêts ka baara o ye ka kungo de lakana dɔwɛrɛ tɛ n'a fɔra k'i ka baara ye kungo lakana ye i ka baara tɛ se ka kɛ kungo tiɲɛni ye cogo si la donc ni eaux et forêts fɛn o fɛn min yera k'a fɔ k'a bɛ permis di mɔgɔ ma a bɛ yamaruya de di mɔgɔ ma ka taa yiri tigɛ ça veut dire que a tɛ sariya kɔnɔ n ko de fɔ n ko dɔw bɛ yen ka lɔgɔ tigɛ olu bɛ taa an ka ɲɛnamaya kɔnɔ permis bɛ di o la permis bɛ di fɛn dɔw la mais ka permis di mɔgɔ ma ka don kungo kɔnɔ ka taa yiriw ci ka jigin ka kungo tiɲɛ o tɛ se ka kɛ eaux et forêts ka baara ye deuxièmement a ye mun fɔ sisan ka ɲɛsin effectivement Banamba ta ma an y'a mɛn déjà Mali kɔnɔ bi forêt classée 107 de bɛ yen 107 107 in kɔnɔ tiɲɛ don malgré k'a fɔra ko forêt classée don mɔgɔw bɛ ka don a kɔnɔ donc an bɛ k'a lajɛ sisan ka titre foncier yɛrɛ k'u la titre foncier kɛra 20 hakɛ kɔnɔ 20 jate ɲɔgɔn kɔnɔ donc baaraw bɛ ka continuer pour que ka titre créer a tɔw la a ye ci mun fɔ n y'a mɛn ni Ala sɔnn'a ma ni n sera baarakɛyɔrɔ la n bɛ eaux et forêts ɲɛmɔgɔ ɲininka n'o y'a sɔrɔ a ko bɛ cogo min na pour que an k'a ko teliya parce que an bɛ fasoden sugu minnu ɲini o ye olu de ye minnu bɛ wuli ka jɔ u ka sigida ko la minnu bɛ wuli ka jɔ ka u ka kungow lakana yɔrɔ ɲini yɔrɔ tɔw o de gɛlɛya b'an na o yɔrɔ minnu n'a bɛ yen o de gɛlɛya b'an na i b'a sɔrɔ sigidala mɔgɔw yɛrɛ de bɛ don kungo kɔnɔ ka tiɲɛ ou bien olu de bɛ taa mɔgɔw wele ka na don kungo kɔnɔ ka tiɲɛ bɛnkan yɛrɛ de bɛ Banamba u ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ ko ka gouvernement ka na k'a classer pour que bolo kana se ka don a la o ka kɛ olu ka bɛnkan ye an b'a fɔ alhamdulilayi rabil alamin ni Ala sɔnn'a ma an se ye mun ye an b'a k'o sira fɛ k'u dɛmɛ parce que an ka baara y'o de
anga barate environnement assainissement développement durable dowlatere a protection ko de politique kelen bambolo environnement na abewele politique nationale de protection de l'environnement. Ce n'est pas pour que anga ansigi ka kungo laje faire les poètes. C'est pas ça. C'est comment protéger nos forêts. Donc fem beta usiraka iba soro odi anga baray ni ala sona mamba ako jatimne en bala ya nabise ka chugumna no soro ni ako jelendo problème tala ibise ka dala don na tawla ni ala shi an shi joka makono atina ke commentaire mbe délégation blakatay wa ne rebe songa wuli katay pour que ta ko jatimne pour que anga la ni disposition fem bise kata pour que ka protéger parce que bise ka ke do be do fora ba bise ke tien wera obe duguma ante mun kalama ala sago tigi yalay monsieur le ministre ni jaranye ndalema la be nana ke bodanye banamakauma ola ni ala sona jamukan amaban dogo fra wera ani monsieur le ministre anana sigi ka kuma minyi akotoye minyi anga baybi bami ni ote malila bamako amsaka fo bamako tna sigi mali dugwa chamami ochola o bayin kono minye wale ni oye sanu boy foka tase munun kelono ka bakorona yoro do ke sojore bi monsieur le ministre ni ala sona abina chaman fo anyana okan wala ni ala sona sharia blon kono do fra wer ni aw ana nyon soro wala sa ani ministre ka sega masala okan